Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata novembre kalo tile 21 san 2023 an balima Joliba TV news filɛbaw radio Joliba lamɛnbagaw cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔba an minnu sigilen bɛ ka nin wagati kɔnɔ laadala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye nin wagati in ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma. Gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ anw ta ye ka se ka o gafe ninnu de lakale ni waati in kɔnɔna la. O kuma minnu sigilen bɛ ka waati in kɔnɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na min ye gafew ye olu bɔra jamana o gafe minnu bɛ yen ni olu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ l'indépendant Mali Tribune fo ka taa se Nouvel Horizon ani le soir de Bamako ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale jamana aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. O la fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant an b'a daminɛ ni ale ye. Limana o fasidi sɛbɛn in kumana ayiwa ko Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa ko ale ye gundo caman de da kɛnɛ kan ayiwa gundo minnu bɛ yen n'a a kɔni bɛ maa dabali ban kosɛbɛ. Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa jamana lakanako bɛ lahalaya min na sisan a y'i da don o de la. A ko lakanabaliya min bɛ jamana in kɔnɔ yan u ye lakanabaliya sama ka bɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ ka na n'a ye jamana cɛmancɛ bolow la walasa sanu minnu bɛ sɔrɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ jamanaw ka se ka fɛrɛ o bɔli ma. Wa o bɔli yɛrɛ a bɛ kɛ ni maa wɛrɛw ka janfa ye. Jamanaw Mali foroba cakɛlaw dɔw b'a la wa Mali finitigi dɔw b'a la ani maa caman wɛrɛ. Premier ministre ka kuma de ye nin ye. O la sa limanaw ni kuma in fɔra kɛnɛ min kan o ye don min bɛ yen n'ale bɛ ɲɛnamaya min ye denmisɛnninw olu ka hakɛ bɛ lafasa don min na journée internationale des droits de l'enfant. Premier ministre tun b'o de kɛnɛ kan a ye kuma in fɔ o de kɛnɛ kan. A ko Mali tilali ko de tun bɛ sen na ayiwa maa caman bolo ko k'a sababu kɛ k'o turu ta ka da ko bamaciya wale n'o ye terrorisme ye. O la sa ko n'i ye jateminɛ kɛ Opération Serval n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye o nana yɛlɛma ka kɛ Barkhane ye Maliyɛnw ma bɔ o kalama. O bɔlen kɔ ye ko G5 Sahel fana Takuba ECAP Sahel EUTM awa ninnu bɛɛ lajɛlen nana sigi Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ malidenw yɛrɛ tɛ foyi kalama ni kɛlɛkɛcɛ ninnu sigicogo la jamana in kɔnɔna la yan. Premier ministre y'a jira k'a fɔ ka far'o kan ko min ye bamaciya wale ye n'o ye terrorisme ye jatigɛ wale tigilamaw olu fana nana ayiwa dɔ wɛrɛ kun t'olu kɔnɔ Mali ka se ka tila yɛrɛ de o fana ka se ka taa n'u ta fan ye. Ko n'i y'a lajɛ hakilila wɛrɛ fana tun b'u fɛ o de ye ka ayiwa sanu min n'o bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ ka fɛrɛ o bɔli ma. Premier ministre tilala ka dɔ fara a ka kuma kan kokura a ko n'i y'a lajɛ Mali awa ko min kun bolodalen bɛ jugu ninnu fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bi kɔfɛ san 20 walima san 40 a ka fɔ ko Mali ayiwa ko siya minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ko a siyaw bɛɛ lajɛlen n'a ka yɔrɔ don wa ko o siyaw ayiwa nazaraw de kun labɛnnen bɛ k'a fɔ o siya ninnu ka tila ka bɛɛ ka dugukolo d'i ma yɔrɔ fɔlɔ la Mali kun bɛ nazaraw ka bolo kan waati min na k'u bɛna segin o kɔrɔlen de ma o siya kelenw ka tila ka olu mara tuguni k'a fɔ ayiwa aw ka yɔrɔ ye nin ye aw ka dancɛ ye nin ye aw ka yɔrɔ ye aw bɛ se ka to yan. Premier ministre ko nin de kun ye labɛnbaw ye minnu kun bolodalen bɛ jamana kɔnɔ yan nka Premier ministre ko Mali ye jamana ye jamana min bɛ yen ni ayiwa maaba minnu bɔra jamana in kɔnɔ a ye misali ta Kanku Musa kan. A ko Kanku Musa bɔnnaw jamanaw olu tɛ se ka kɛ k'olu b'u sigi ka u ka jamana tilatɔ la ye
wa ko Mali maaba minnu bɛ yan minnu bɔra olu la ayiwa ko Mali jamana tɛ se ka na kɛ jamana ye min bɛ se ka tila olu sen kan jamana o t'a la kojugu ye ala kojugu ye mun ye ko ayiwa n'i y'a lajɛ Bamako yan janfaciw bɛ yan a kɛra politikimaa ye o a kɛra ayiwa maa wɛrɛw ye a kɛra hali foroba cakɛlaw ye fonctionnaires jamana ko ninnu de bɛ ayiwa i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan meeting kɛ kuma wɛrɛ t'u da kuma minnu yɛrɛ ni kuma kalantanw don premier ministre yɛrɛ ko ten ko patati patata jamana o kuma ninnu ko caman de a b'u daw la k'u bɛ ka furanjɛla fanga dɛmɛ ko premier ministre ko olu b'a dɔn cɔ maa min bɛ ka furanjɛla fanga dɛmɛ ani maa min tɛ k'a dɛmɛ i kɛra politikimaa ye o i kɛra finitigi ye o i kɛra juge ye o i kɛra fɛn o fɛn ye premier ministre ko tɔgɔw bɛ olu yɛrɛ bolo tɔgɔ minnu bɛ yen ni olu yera janfa in na u b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka ban ko yelen bɛ da ko ka dɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna taa di sariya tigilamaw ma minnu bɛ yen n'olu ni terroriste tun bɛ janfa la jamana kɔrɔyan fan fɛ politiciens b'a la awa Mali fonctionnaire jɔyɔrɔbatigiw yɛrɛ olu bɛ a ko hukumu kɔnɔ ayiwa ko minnu bɛ yen ni olu de ni terroriste tun bɛ jɛ la awa ka jamana sanu ka jamana buruja ka basigibaliya don a kɔnɔ olu b'u ta sɔrɔ jamana u bɛ tila ka u kɛrɛfɛmaw fana ka olu fana sɔn a y'i da don kɔsa in na ko Kidali ayiwa ko dingɛba dɔ yera yen su caman taara ye o kɔnɔna la premier ministre y'a jira k'a fɔ ko u bɛna yelen da o fana kan sabu ko Kidali marabolo kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko ni fure minnu yera dingɛ kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla ka ban premier ministre ka kuma la ko o tɛgɛ bɛna kɛ a ma kofɔlen ninnu na ko waati dɔ tun kɛra olu ye M5 RFP sigi san 2020 jamanadenw ka laɲini de tun don ko fanga tun bɛ ka taa taabolo min kan fanga taabolo tun man ɲi ko a waati la finitigiw nana fanga sɔrɔ dɔw o ma diya dɔw ye nka premier ministre ko ani finitigi ninnu ale kɔni bɛ ninnu wele de i n'a fɔ mɔnɛbɔdenw ko mɔnɛbɔden minnu filɛ nin ye ni olu de nana ka na maaw ko k'u bɔra kanw kɔnɔ ko kana fanga minɛ ko k'a kɛ fanga ja yɛrɛ u tɛ fanga bila premier ministre ko fanga ko tɛ ninnu na ninnu ye finitigiw ye u ye jamana kɛlɛ kɛ olu de tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u y'a dɔn cɔ gɛlɛya bɛ min bɛ jamana kan ka sɔrɔ ka na fanga minɛ ko o jaabi jamanaw bɛɛ y'o dɔn jamana kɔnɔ nin waati in na ko n'i y'a lajɛ Kidali min ni jamanaden caman yɛrɛ kun dalen t'a la k'a fɔ ko o bɛ se ka minɛ ka bila Mali ka bolo kan bi ko o baara in kɛra jamanaden caman bɔra o kalama ko Mali finitigiw bɛna fɔ ayiwa n'i ye hadamaden ta a kɔkolo jamanaw yɔrɔ ni kɔkolo tɛ maa tɛ se ka jɔ ko Mali finitigiw bɛna fɔ jamana kɔkolo de ko bi na u jɔlen bɛ ni jamana ye jamana jugu tɛ se ka tulonkɛ an na bilen jugu tɛ se ka foyi kɛ bilen i n'a fɔ ko Ɲɔrɔ Sirifikɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko don min tɛ bi ye Mali k'a bɛ ja ko wa hali maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛw la i mago bɛ visa de la ka na Mali la yan nɔ ko o baara bɛ se ka kɛ don dɔ la wa ko maaw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔ ko o sira ayiwa jamana b'o de sira ka tan dɛ Sogɛli ko k'ala ma i ka kuma de ye nin ye l'indépendant kelen ka kuma la jamanaw a jala k'a fɔ tile 3 kɔfɛ ayiwa lasagoli la professeur Clément Danbele a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye professeur Clément Danbele e ko a ma taa kasobonba la MCA a ka sababu kɛ mun ye ko a ye kumaw fɔ tanama kumaw ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ko kuma minnu bɛ yen ni o de ye k'a fɔ ko a na jamanakuntigi bɔnɛ a nin na a na jamanakuntigi furumuso bɔnɛ a nin na a denw a n'a a balimaw professeur Clément Danbele ni kuma min bɔra da a welela k'a ɲininka professeur Clément Mamadou Danbele a tɔgɔ yɛrɛ de y'o ye ko kunungo maison centrale d'arrêt de Bamako n'o ye Bamako kasobonba ye k'u taara a bila yen nɔ mandat de dépôt hukumu kɔnɔ l'indépendant kɔni ko yɔrɔ professeur kun kan ka taama dɔw de kɛ carte ɲini ko ni kurantigɛ ko la taama in o kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 17 taama in yɛrɛ ma se ka bɔ place de l'indépendance la kunnafoni kɛnɛ dɔ de senfɛ ko BJ maaw n'o ye brigade d'investigation judiciaire ma olu de taara tɛgɛ k'a la kuma min n'o bɔra n'o folofolola bɔlɔlɔw sanfɛla la a ye tile 3 de kɛ lasagolen b'u bolo garde à vue la kunungo ntɛnɛn procureur min bɛ pôle de lutte contre la cybercriminalité ale kunna o de y'a ɲininka jamanaw ko ayiwa u taara bila kasobonba la min ye indépendant ye ko waati kɔni ma fɔ professeur ka kiiri tigɛ ko la fɔlɔ an bɛ waati min na ko sisan jamanaw yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ ni affaire in fana min ye ayiwa covid 19 bana min cɛjugu min na ayiwa a ye diɲɛ yuguba
bana min bɛ yen ni a jarala k'a fɔ jamana yɛrɛ wulila k'i jɔ a kɛlɛli la yɔrɔ o bana in kɛlɛli la a jarala k'a fɔ ko miliyari 10 ɲɔgɔnna fana tununa o tuncogo ma se ka dɔn jalaki binna jon kan o ye jagokɛlaw ka soba sesim o ɲɛma kɔrɔ in n'o ye yusufu bacili ye ale n'a nɔfɛ jama caman olu fana de bɛ kaso la nafolo miliyari 10 ɲɔgɔnna a fɔra k'a fɔ ko nun datugulan n'o ye masiki ye o miliyɔn 21 ɲɔgɔnna waati la jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛ na Ibrahim Bukari Keita olu tun ye fɛɛrɛw tigɛ k'a fɔ ko masiki ka san masiki ka san ka di jamanaden bɛɛ ma jamanaden kelen nun datugulan kelen o min ni o sugubulon tara ka di Yusufu Bacili ale na a ka cakɛda in n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali a nɔfɛma damadɔ Yusufu Bacili a ka secrétaire général Cheikh Umaru Kamara comptable Lamine Sako min bɛ Alpha Koli Gindo ko ninnu kun y'a laɲini de ko u ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye laɲini kɛra cour d'appel fɛ nka cour d'appel procureur olu ko u ma sɔn chambre d'accusation min bɛ yen laɲini kɛra o de fɛ nka a jala k'a fɔ cour d'appel procureur olu ma sɔn o sɔrɔla ka ko cɛ ka taa n'a ye cour suprême fana ka sɔrɔ ka ko in k'a jalatigɛ kununko ntɛnɛn k'a fɔ ko Yusufu Bacili n'a nɔfɛ jamaw laɲini min kɛra ko k'u bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye ko sɔn ma kɛ a ma k'u tora kaso la yen nɔ kunnafoni de filɛ limanaw an ye ni kunnafoni ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Mali Tribune limanaw Mali Tribune kumana a ko min ye an ka général dɔ ye général Yamusa Kamara général Yamusa Kamara ko nin waati na kuma min bɛ sen na k'a fɔ ko Mali bɛ kɛlɛ la général Yamusa Kamara limanaw ni maa min bɛ yen n'ale nin kuma fɔ n'ale sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba ye k'a fɔ ko Mali tɛ kɛlɛ la a dɔnba jɔnjɔn de y'a fɔ nin ye a ko min bɛ sen na Mali kɔnɔ sisan ko kɛlɛ tɛ dɛ kɛlɛ tɛ nka Mali finitigiw de bɛ wuli ka jɔ la baara dɔ de don baara min bɛ yen n'a bɛ n'a fɔ ani kɛlɛ bɛ sanga nka kɛlɛ tɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko jamana bɛ kɛlɛ la o y'a sɔrɔ jamana sɔnn'a ma Assemblée nationale n'o ye wasabulon ye o fana sɔnn'a ma sigi kɛra k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana bɛ kɛlɛ la nin waati in na nka o tɛ anw ta in ye anw ta in ye min ye o de ye Mali finitigiw bɛ wuli ka jɔ la ka jamana bɔ juguw bolo jugu minnu bɛ yen n'olu ko fo jamana ka basigibaliya ka don a kɔnɔna la o tɛ se ka wele i n'a fɔ ko kɛlɛ ko jamana bɛ kɛlɛ la n'i ye jateminɛ kɛ kuma bɛɛ n'a kɔrɔ don kuma fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a fɔ jamana a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na min ye cakɛda min filɛ nin ni o ye conseil national de la défense o ɲɛmɔgɔba de ye général Yamusa Kamara ye a ye nin kuma in fɔ a ko Mali tɛ kɛlɛ la ko a bɛ fɔ ma ko opération de guerre o de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan ko kun fila bɛ yen o de bɛ a la a ko kun fɔlɔ ye mun ye ni a fɔra k'a fɔ jamana ye a fɔ de ko tiɲɛ na a bɛ kɛlɛ la ko Assemblée nationale bɛ sigi o ko kan ka sɔn o ma ka sɔrɔ k'a fɔ ayiwa jamana bɛ kɛlɛ la bɛɛ k'i lamɛn nka o ma kɛ anw ta in ye nka a kun filanan ye min ye jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye diɲɛ bɛnkanw lajɛ kɛlɛko nasira la i b'a sɔrɔ ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔna la maa min bɛ yen n'ale jamana ni jamana wɛrɛ n'o bɛ kɛlɛ la a bɛ se k'a fɔ ko jamana a bɛ kɛlɛ la walima o yɛrɛ kɛlɛ min bɛ sen na ni o kɛlɛ kɛra i b'a sɔrɔ jugu minnu bɛ minɛ o sen fɛ o jugu olu tɛ bɔnɛ u ni na dɛ u kɔni bɛ minɛ tɛgɛ la u bɛ lasago ni kɛlɛ banna n'a sɔrɔla falen bɛ kɛ kasoladenw de bɛ falen ɲɔgɔn na e b'i ta di anw ma an b'an ta d'i ma nka fagali tɛ a ko la sabu bɛnkanw de ye o ye diɲɛ bɛnkanw don kɛlɛ nasira la an bɛ waati min na ko sisan Mali kɔnɔna la yan kɛlɛ min bɛ sen na juguw wulilen bɛ ko f'u ka jamana bɔrɔtɔ ko f'u ka basigibaliya don jamana kɔnɔ Mali finitigiw de ka baara ye o ye olu de bɛ wuli ka jɔ la o ko la jugu minnu bɛ yen k'u minɛ sariya min fana b'o la jamanaw ni olu fana ni ko bɛ latɔn la ko min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ɲinɛ jamana kɔ o fana n'a sariyaw taabolo don général Yamusa Kamara ko nin de ye kow taabolo ye ko a tɛ se k'a fɔ ko Mali bɛ kɛlɛ la bi ko nka ko finitigiw de bɛ laraweli la n'o ye wulikajɔ ye ka jamana bɔ juguw bolo jugu minnu yɛrɛ bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ malidenw yɛrɛ damaw de don o de ye kunnafoni ye limanaw Mali Tribune ka kunnafoni don Mali Tribune kelen tilala ka ɲininkali kɛ a ko jalaki jumɛn de bɛ ka bi cakɛda dɔ bɛ yen u k'a ma ko Mali Plaque
Mali plaki ko jalaki jumɛn binnen bɛ nin cakɛda in kan ko plaki minnu bɛ yen n'o bɛ nɔrɔ mɔbiliw la yɔrɔ Mali plaki de b'o dilan n'i ye jateminɛ kɛ novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra ko a y'o sugubulon in ta a ye baara in bɛɛ lajɛlen minɛ Mali plaki la ka taa di cakɛda dɔ ma n'o ye groupe EHA Hoffman International GmbH o cakɛda in yɛrɛ a ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye société jigiya signature ye ko in bɛɛ lajɛlen tara ka taa di o de ma n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka plakiw ye n'o ye mobili plakiw ye ko a dira o cakɛda in de ma limana ɲininkali de kɛlen bɛ o kuma Mali plaki mun jalaki de binnen b'a kan Mali tribune ye ɲɛfɔli kɛ a ko conseil des ministres min kɛra ni baara bɛɛ lajɛlen tara k'a di groupe EHA Hoffman International n'u k'a ma ko GmbH olu ka nɔnabila min bɛ Mali kɔnɔ société jigiya signature ko miliyari 3 ani miliyɔn 500 ani 440 kɔ o de ye sugubulon ye baara in bɛ kɛ ni o nafolo kofɔlen in de ye tile 60 ɲɔgɔnna o bɛ di k'a fɔ n'i mago bɛ plaki la tile 60 o y'a cayalenba ye i ka plaki bɛ bɔ ka di i ma ko conseil des ministres min kɛra laɲini min don o de ye ko yɛlɛma minnu bolodalen bɛ an ka sirabankow kan a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la nka ko bɛnkan min filɛ n'o ye contrat in ye limanaw ko contrat in minɛna Mali plaki la cogo min na a dun jɛrɛla k'a fɔ Mali plaki ni gouvernement cɛ bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye baaraɲɔgɔnya contrat ye ko contrat in kan ka ban ɲinan san de kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ fasiri ka ɲɛfɔli la contrat in ma ban fɔlɔ ko contrat in dun ma ban contrat dun bɛ minɛ Mali plaki la cogo di ka t'o di cakɛda dɔ ma o cakɛda yɛrɛ a dun jɛrɛla k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko appel d'offre n'o de ye ka welewele dakan bila an bɛ fɛ ka jamana bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ a ye na maa min bɛ se baara la o ka na n'u ka sɛbɛnw ye o ma se ka kɛ ka sugubulon ka baara minɛ nin cogoya la ten ka taa di cakɛda dɔ ma ko a ka d'an ye ko jamana dun yɛrɛ Mali plaki bɛ plaki dilan ka di jamanadenw ma cogo min na u ni jamanadenw de b'a a baara kɛ jamanadenw de bɛ wari sara u ye o kɔfɛ jamana yɛrɛ bɛ impôt minɛ Mali plaki la ko jamana yɛrɛ dun tɛ fɛn sara Mali plaki ye o kɔfɛ ka tila ka n k'a fɔ baara minɛna nin cogoya la ko foyi ma fɔ Mali plaki yɛrɛ ye a dun jɛla k'a fɔ jamana filɛ ka baara kura min boloda nin o dun bɛ wari sara cakɛda kura in de ye miliyari 3 ani miliyɔn 500 n'a ɲɔgɔnna a dun jɛla k'a fɔ ni Mali plaki tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ waati min na u tun tɛ wari sara Mali plaki ye Mali plaki kɔni b'a ka baara kɛ ten jamanadenw mana min sara u ye u b'o minɛ impôt u bɛ tila k'o sara jamana ye limanaw ko cogo di Mali plaki tɛgɛ kora ka bɔ nin baara in na o de ye ɲininkali yɛrɛ ye ko o tuma na Mali plaki maa minnu bɛ ka baara kɛ sisan olu ka koɲɛ o bɛna kɛ cogo di Alex Calamiri de ye nin fasiri kɛ bi limanaw aw bonya bɛ nin kunnafoni na an ye nin bɔ Mali tribune kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra ye fasiriden sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na min ye an ka marabolow ye n'o ye collectivité territoriale ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛmakafow communes de ko don ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra yen kosɛbɛ bureau du vérificateur général fɛ ɲininkali yɛrɛ kɛlen bɛ nouvelle horizon fɛ n'a sɔrɔla yɛrɛmarakafo n'o ye commune ninnu ye ni o tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka sira kan nin waati in na k'a sababu kɛ yɔrɔ hakilila dɔ tara gouvernement fɛ k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni majɛw kɛra yen nafoloko nasiraw la gouvernement ka tɛmɛ ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 18 tɛmɛnen conseil des ministres min kɛra a jalala k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye délégation spéciale ye k'olu bila ka taa a mairie kofɔlen ninnu kɔnɔna la ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla mairie minnu bɛ yen ni majɛ kɛra yen baara minnu kalifara u la k'a fɔ sigidadenw u ka ji sɔrɔ u ka courant sɔrɔ u ka sigi ka diya a dun jalala k'a fɔ a mairie ninnu caman bɛ yen baara ma se ka kɛ a kɛcogoya la ka tɛmɛ ni vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra kɔsani na hali a ka rapport min bɔra san 2022 la o y'a jira k'a fɔ fana ko mairie caman de bɛ yen mairie minnu kɔnɔna la limanaw ko majɛ o kɛra mairie kɔnɔ a bɛ se mairie 9 ɲɔgɔnna ma rapport laban min ni o kɛra kɔsan yɛrɛ la
wala sa n'i y'a lajɛ limana collectivité territoriale n'o y'an ka mara cɛmabɔli minisiriso ye a jala k'a fɔ u bɛ fɛ ka délégation spéciale n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ka t'o sigi maire nɔ na maire minnu bɛ yen ni o yera tanamako la walima maire minnu bɛ yen ni baara kalifaraw la u ma baara kɛ ka ɲɛ o de ye siratigɛ la bureau du vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jala k'a fɔ k'a daminɛ san 2021 ka na bila san 2023 la a jala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli 25 ɲɔgɔnna o de kɛra an ka commune ninnu kɔnɔna la bureau du vérificateur général fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ministre colonel Abdoulaye Maïga an y'a fɔ ten min ye octobre kalo tile 18 conseil des ministres min kɛra a jala k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen kɔni ko siga kɛra o la k'a fɔ ko maire ma baara kɛ walima nafolo min dir'u ma ko baara ma se ka kɛ a kɛcogo la a jala k'a fɔ ko mairie 9 ɲɔgɔnna vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli kɛra o la ka rapport laban yɛrɛ la n'i y'a lajɛ o mairie 9 na Bankumana b'a la o yɔrɔ la ye limana ko 1,000,000 a n'a kunkanfɛn o ma don a donda fɛ commune min bɛ yen n'u kama ko Narena yen fana ko 1,18 ɲɔgɔnna o fana ma don a donda fɛ min ye commune urbaine min bɛ Gawo yen fana ko 1,154,000 ɲɔgɔnna o fana taara sira wɛrɛ fɛ min ma don a donda fɛ commune urbaine Tombouctou 1,300,000 ayiwa a n'a kunkanfɛn o fana ma taa a donda fɛ n'i y'a lajɛ commune rurale min bɛ ayiwa cɛmala Bani Munu cɛ a jala k'a fɔ yen fana ko 1,10,000,000 o nafa kun kan ka don commune kunna o fana ma don a donda fɛ commune rurale min filɛ nin ye Zancɛbugu a jala k'a fɔ yen fana 1,13 ɲɔgɔnna o fana ma don a donda fɛ commune urbaine min filɛ nin ye San yen fana ko 1,84 ɲɔgɔnna o fana ma don a donda fɛ commune urbaine min filɛ nin ye Mopti 1,600,000 a n'a kunkanfɛn limana o fana taara cogo min na a ma taa a cogoya yɛrɛ la commune rurale min filɛ nin ye Sajola a jala k'a fɔ yen fana ko 1,198 o fana ma don a donda fɛ o ye kɔsa in na sɛgɛsɛgɛli min kɛra bureau du vérificateur général fɛ o kɔfɛ yan'o cɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw fana kun kɛra commune urbaine min bɛ Segu Kayi Buguni Kita olu fana ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra a jala k'a fɔ ko nafolo caman de bɛ yen minnu fana ma taa u taa yɔrɔ yɛrɛ la limana Nouvelle Horizon ka kuma la ni maire minnu filɛ nin ye k'u bɛ se k'u sigi n'a ye délégation spéciale bɛ se ka se u ma ka bila u nɔ na wa ministre ka fɔ la o t'a bɛɛ ye dɛ ninnu bɛ se k'a yɛrɛ bila sariya yɛrɛ ka bolo kan ka sababu kɛ limana sigida maaw ka nafolo mana kalifa e la e ka t'o don da wɛrɛ fɛ ayiwa sariya de bɛ se ka o kiiri tigɛ dɛ limana nin de ye kunnafoni ye Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a kuncɛ n'o ye o ye le soir de Bamako limana a jara k'a fɔ ko an ka duguba kɔnɔnaw la lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen bɛ a yɔrɔ ninnu na yen kosɛbɛ soir de Bamako kɛmɛ k'i da don min na bi o ye ko moto taxi bolila dɔ de ale kɔni bɔnɛna nin na bandi dɔw fɛ o kɛra Yanfoyila sira kan nka limana a fɛn fɛn ye nin yera nin ko in na k'u minɛna u minɛna Buguni Kasela ani Bamako yan ne jateminɛ kɛ limana min ye lakanabaliya ye ani bandiya o de ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ an ka jamana in kɔnɔ a kɛn bɛ ka sigida maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ ka maa caman kamana gan i ka sigidaw la ni maa min ka magasin da ma kari i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa ben i kan f'i ka so kɔnɔ walima i b'i ka bolimafɛn kan u bɛ baga i ma ka i ka bolimafɛn minɛ i la o de la commissariat minnu bɛ jamana kɔnɔ polisiw ko k'u kalenkan don bandiw kɔni siranya ka bɔ yɔrɔ la ka ɲɛsin olu ma commissaire principal Ibrahima Sori Tunkara ko olu kɔni tɛgɛ kɛ novembre kalo tile 13 Buguni Bamako Kasela maa caman de la minnu bɛ yen ni olu sen yera moto taxi tigi dɔ ale fali la Yanfoyila sira kan n'i y'a lajɛ limana Yanfoyila min bɛ tali kɛ utukalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2023 brigade de recherche min filɛ nin n'ale ka wulikajɔ bɛnna ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafoni dilen u ma k'a fɔ moto taxi tigi dɔ jamana ale bɔnɛna nin na nin cogoya de la sɛgɛsɛgɛli kɔni ganna tɛgɛ de nana kɛ maa kofɔlen ninnu na min ye novembre kalo tile 10 a n'a tile 13 cɛ Buguni Kasela ani Bamako a bɛ se maa 9 ɲɔgɔnna de ma jamana olu de nin baara in kɛ moto taxi tigi
u ye bɛnbɛnbɛn de kɛ ka bin a kan limanaw k'a bɔnɛ ani na nin cogoya la min ye commissaire min filɛ Buguni ale welele kɔ ale kɔni ye welewele dakan bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u ka kunnafoni ɲuman u k'a di polisiw ma ani u kana sɔn fiyewu n'u sigara fɛn fɛn na u ka sigidaw la u ka lakanabaw maa minnu bɛ lakana sabati u k'u ladɔnniya walasa bandi minnu bɛ maaw senkɔrɔ caman bɛ se ka bɔ lakanabaliya la duguba kɔnɔna ninnu na cogo min na lemanaw ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ ni Ala sɔnna sini fana gafew mana bɔ an na ye kɛnɛ kelen kan ka lakali aw ye an b'aw fo dantɛ foli min na k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la